Mifa production jabarani la jabako oni nyokuma. Somare na Mifa production chedo wula ka do dugu kono. Ako émission mandi na bi foma ko micro trottoir. Aw demuso no balmamuso labati. Bi temu ye jume France ko kaka keleke chew ka jigisu. Jamana de nga hakli na yemi ayan sui. Bon, pour moi, on a que la mine fait qu'à faire malien benyana, comme des autres nana ou beaucoup de signes. Donc pour moi, c'est à Canani quoi, parce que malien bega la nino rebi. Donc ni mo ni kon nana yor le masika no beaucoup la rola koni. Pour moi, nega akina la koni yere ko kibe sigi horoya yere kono. Sigore dagar la quoi. Ne rebulu pour moi nega akina kon beodi. Ok, ajaranyan balmage. Bon, alhamdulillah, mais ala de la gani sababa ben. Bon, ayo o décision munta. O décision de kula nyini na fait depuis bité. Parce que una kun kunya pour que la solution do nyini jamana ina ka se ga ndeme. Parce que amena san chama depuis bité ame ñokon collaborer. Mais ko chama on temena mais maldion gute mun kalama mais ala nana ka naye maldion bora ko chama kalama. À travers na soro kunya barake. Il va falloir maldenw y'a laɲini togo mun bɛ maldenw kunna wolo k'u dusu suma a dɔ la an tun bɛ se ka far'u kan ka se ka solution dɔ ɲini a la mais à travers depuis u nana ka na se bi ma san wagati nin kɔnɔna na foyi ma se ka résoudre bon toujours problème bɛ ka caya ka taa bon o ɲuman ye mun ye u ye décision mun ta o kɔni de y'a ɲuman ye ne kɔni ka hakilina la. Ok, ne balmage kuma jara merci. Merci. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna o ko kan tellement que o ko in diyara an ye hali ni makɔrɔ y'a bɔ yen sini bɛɛ o b'anw dɛmɛ quoi parce que faransi yɛrɛ an tɛ faransi ka foyi de fɛ n'an ko faransi an tɛ ka kuma faransi peuple kan an bɛ ka kuma autorité de kan est ce que enfin premier problème anw da l'Afrique yan nɔ c'est la France voilà. Ne yɛrɛ kɔni bolo kuma tɛ ne da ko in na u ka taa dɔrɔn o de kɔni ye ne ka solution yɛrɛ ye u ka taa. I y'a faamuya n'o tɛ u bɛ yan nɔ u nana k'u bɛna kɛlɛ ban kɛlɛ tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ solution fana t'o la ou bien n'a fɔra aw nana ko aw bɛ kɛlɛ ban tuguni kɛlɛ bɛ ka juguya an kɔni an bɛ ala deli u ka taa yɛrɛ de an sɛgɛnna u ka taa. D'accord et merci. D'accord a ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Fɛn min ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛw tagalen bon alhamdulillah an b'a fɔ alhamdulillah an bɛ ala tanu ka da kan Mali kɛlɛ ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la maa si man ka Mali kɛlɛ kɛ ni maliyɛndenw yɛrɛ tɛ donc ni Faransɛw rentré la o b'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw k'u cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ u yɛrɛ ka jamana lakanani la donc on ne peut que dire bon débarras à la France. Bon, malin pour cesser ça, ni pour ce coup-là, on les regarde. Ok, merci. Tiens, la France, on a la tradition, ça garde. Ça veut dire pour autant pour aller plus haut. Puis on a la main la poignée. Donc retour à on est tapé. France Qatar, les ça qu'on est fait de Qatar. À nous ça seconde guerre au Qatar. On est à quel là? Ok, ne fa kumanyane merci. De base inde muso ka ningali jalanye. France Qatar ka banga jamana kono biya ka dande ko ne bi. Wande ni nyona chama be jamana ngono la ka danye. Parce que kada ka muna. France ndala nga jamana ngono ka bi 2012 ko buna kana mbobulu la. Fari te ka ban. Mɔgɔ bɛ faga ka Faransi yɛrɛ jɔlen don u sen kɔrɔ u tɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ intervention k'a la k'a fɔ k'u b'o kɛlɛ ban e nakun ye mɔgɔ dɛmɛnen n'i tɛ se ka fɛn bɔ mɔgɔw ka fagali na fagali tɛ ka dabila ne kɔni bolo kɔni n'i tɛ se ka dɛmɛ kɛ kɔni i ka taa i ka jamana kɔnɔ siɲɛ kelen n'an yɛrɛ bɛ min k'an yɛrɛ ye an b'o k'an yɛrɛ o ka fisa Faransi ka to a siɲɛ kelen fagali tɛ ka dabila o gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ a ka gɛlɛ dɛ denmuso ne ka kɔrɔ fɔ ye nin ye. Ok kuma ɲɛna ne fa ye merci. D'accord ni Faransi ko ka kɛlɛkɛcɛw ka segin so an yɛrɛ hakilila o de u ka taa so parce que u nana u ma se ka foyi ɲɛ an ye donc an mago bɛ min na bi an ka jamana in de don u ka taa ka bɔ an ka Mali kan an fana ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye an ma Faransi jɔyɔrɔ foyi y'an ka kɛlɛ la olu de b'an ka kɛlɛ yɛrɛ juguya yɛrɛ donc an bɛ fɛ u ka taa maliyɛn bɛɛ hakilila kɔni maliyɛn bɛɛ sago de y'o ye Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kan
Voilà, o de bɛ fɛ ka fɔ. D'accord, kuma ɲana, merci. Merci n balima. Alhamdulillah, an b'a fɔ k'o tɛ baasi ye. Faransi ka nali depuis Mali ka kɛlɛ ninnu daminɛna. O b'a la k'a fɔ ko Faransi bɛnna. N'i ye maliyɛnden caman fana ɲininka, olu b'a fɔ ko kɔnɔ kɛlɛ don ko Faransi nana an bɔ bolo la. C'est vrai, Faransi nana an bɔ bolo la, mais Faransi tilala ka na an don bolo la tugun. Anw ka laɲini ye mun ye, fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ko jamana in bɛ lafiya. N'a ma ɲɛ ko Faransi ka tagali de b'anw lafiya, u ka taa kɔsɔkɔsɔ. Fiɲɛ ka k'u yɛlɛnso ye. An bɛ yɔrɔ min na komi bi, jamana kɔnɔ den ɲuman bɛɛ lajɛlen hakilina ye jamana ka ɲa de ye. Bɛɛ lajɛlen hakilina dɔ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'e tɛ se ka anw dɛmɛ an ka ko la k'a organiser ka ɲɛ. Anw bɛɛ de ko Mali kura. A kɔrɔlen ko tɛ yan, a bɛɛ ka taa. An mago b'an ka kura de la, baara ka kɛ. Voilà. Ok, kuma ɲana, merci. Kulubali. Bon, ne hakilila bɛ Faransi a kana si dɛ, a ka taa wula na bɛɛ. Donc Faransi ta an yɛrɛ ka kɛlɛ fanba Faransi don. Parce que n'a ma ye rebelle bɛ Faransi de don. Donc o bɛ ka u ka musaka ɲini an ka jamana kɔnɔ. N'o tɛ e nana depuis 2012 kɛlɛ tɛ ka ban dɔ bɛ fara kɛlɛ kan. Bon ne kɔni hakilila la i ka minɛnw cɛ ka taa o da ka di i la. O kɔni ye ne hakilila ye. O f'aw ye. D'accord, merci ne fa. Oui. Tabarikala i ka ɲininkali ɲɛna. Ne ka problème tɛ français ko ye dɛ. Ne ka problème an yɛrɛ ye yan fɔlɔ. Awɔ i mana basa ye bɔrɔkara la. Kulabɔ wo ɲɛ b'a kɔnɔ. Français kɔrɔba yɛrɛ b'an bolo yan fɔlɔ. O ka jugu français ta ye. Ne ka problème tɛ français ka tagali ye. Awɔ bisimila. Ne tilala. Kuma ɲana ne fa. Nin ɲininkali in diyara ne ye. Faransi n'a nana a ma se ka ko kɛ a kan ka taa. Bari an fantanw minnu bɛ yan nɔ ani an dalen bɛ mɔgɔ minnu kan an mɔgɔ bɛ lafiya de la. Ni lafiya tɛ ka ye fo tɔɔrɔ. Vraiment ne yɛrɛ bolo Faransi ma ko kɛ mun b'a to k'a bɛ to yan nɔ. Dɔgɔyalima tɛ dɛ. Mais an fantan ninnu an mɔgɔ bɛ lafiya de la. Mais lafiya tɛ ka ye fo tɔɔrɔ. Don o don tɔɔrɔ dɔ bɛ fara tɔɔrɔ kan. I y'a faamuya. Nafolo bɛ tiɲɛ. Baganw bɛ ka faga suma fana bɛ ka tiɲɛ. Donc Faransi n'ale ɲɛ t'a la an ɲɛ b'a la an minnu min ye maliyɛn an ɲɛ b'a la. Vraiment n'a tɛ se ka fɛn kɛ dɔrɔn a ka taa. A kan ka cɛdenw to yen nɔ olu ka baara kɛ. Ala k'u dɛmɛ ka jamana in lakana. K'an bɛɛ lajɛlen lakana. K'an bɛɛ lajɛlen lakana. Faransi kɛlɛkɛjaw u na ko fɔlɔ tɛ yen o. Olu de ye jamana in kɛlɛ k'a mara. Nka u b'a dɔn jamana min don ani jamana tɔw tɛ kelen ye. Bari anw bɛnbaw ye san 40 ni san 2 de kɛ. Mugu ni kisɛ b'u bolo ko Faransi tɛ don yan. O ma kɛ jamana wɛrɛ la o. Anw de ye empire saba dilan ka constitution dilan ka sɔrɔ constitution tɛ Faransi. Donc u b'a dɔn yan tɛ jamana gansan ye. Mali ni Faransi ta condition min na o dɔnnen don. Moro bɛ discours min kɛ 1902 nka Moro bɛ discours wɛrɛ kɛ 20 janvier 61 k'a jira k'a fɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani jamana wɛrɛ sɔrɔsiw ka kɛ o jamana kelen kɔnɔ k'o ti bɛn k'u ka taa. O kɛra 20 janvier o de ye 20 janvier ka armée ka fête ye. Non, Mali armée kɛra 1er octobre 1960 a créé o de la. Sɔrɔsi laban ma taa 20 janvier o. Sɔrɔsi laban taara le 5 septembre 1961 basé na yan. Nka mun y'a kɛ 20 janvier kɛ sɔrɔsiw ka fête ye ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ti jɛ n'a ye. Jamana wɛrɛ denw ka sɔrɔsi ka n'u sigi a ka jamana kan. O de y'a kɛ armée ka fête ye. Ni ko wɛrɛ nana b'o kɔnɔ ka na min fɔra min kɔ o ye kuma min fɔ n'i y'a ye Faransi nana baara min kɛra Moro ye baara min kɛ ka bila dɔw kɛra o tiɲɛba de ye. Nana mɔgɔw tun tɛ se k'i ɲɛ don Mali armée la o. Fo ka taa Musa Tarawele bin maa si tun tɛ se k'i ɲɛ don Mali armée la. Dɔw de ye baara kɛ ka Mali armée lafu ka maa dɔw su k'u kolokolo ka marifaw d'u ma ka jiginyɔrɔw d'u ma ka wariw d'u ma k'u kana jamana tila k'u ka fan dɔ k'olu yɛrɛ ta ye. O de y'an se nin kɛnɛ kan o. Bon n'u o mɔgɔ kelenw y'u wele ka na ko jamana degunnen don k'u kana an bɔ bolo la. Olu nana mɔgɔ wɛrɛw nana ka na fara an ka armée kan. Ni y'an bɛ kɛlɛ kɛ n ko kɛlɛkɛminɛn de b'i bolo.
minnu ye kɛlɛkɛminɛnw tiɲɛ kɛlɛkɛminɛn k'a ka sɔrɔ ni wari min ye k'o wariw dun o mɔgɔ bɛ yan o tɛ faransi ye o an k'a ka ɲɛsin olu de fɔlɔ ma faransi ka taa kɔni o ye wajibi de ye faransi ka jamana tɛ yan ye o n'u nana k'u b'an dɛmɛ ka baara min kɛ o baara ma kɛ o tuma to kun t'u la yan ne kɔni ka jate o ka taa an yɛrɛ k'an jɛsɛ bon ala ye mɔgɔw d'aw ma minnu ye dusu ta ka tiɲɛ f'u ye n'i ye tiɲɛ fana fɔ i b'i cɛsiri dɛ an ɲɛw ko n'i ma ɲɛ tiɲɛba fɔ kɔ k'i bɛ so labɛn min ka teli i bɛ so de labɛn min ka teli bari i tɛ se ka tiɲɛ bɛɛ fɔ k'i jɔ dɛ i tɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ ka boli fana a bɛ boli min ɲɛ n'o kunbɛ cogo i b'o kunbɛ cogo de labɛn an b'o baara de la sinon ni faransi kuma bɛ a tɛ kɛ tan ni faransi sara cogo min na an b'a dɔn mɔgɔ ma bɛ farafinna ko maa koloma kun don ni faransi kuma na ko bɛ se ka ko dilan ko bɛ se ka jamana dilan faransi y'a bɛɛ faa a y'a bɛɛ janfa ni coup d'état ma kɛ min na u ye mugu wuli o la u ka jamana mɔgɔw su a la ka tɔ to manlankolon ye ko tɛ se ka to sen na o an fana kalanna an ye ko caman dɔn n'u ko k'u ka mɔgɔw tora an fɛ yan k'an k'a kan miiri o la an fana ka mɔgɔw tor'u fɛ yen o anw mɔkɛw de ye chemin de dame kɛ ka fort beaumont kɛ ka verdun kɛ général Majin ko cɛ minnu tun b'ale bolo ko cɛ jolenw don ko mali sudankaw ka bamananw ani cadikaw ka saraw k'olu de y'an ka cɛ jolenw ye a ye livre sɛbɛn a la force noire ka tila k'a fɔ ko faransi k'i jija Samori tun bɛ kɛlɛ kɛ cogo min k'u k'o enseigne u ka école la u ka école militaire la o bɛ kɛ gansan donc mali tɛ jamanaden ye n'an k'u ka taa u taa kuma de sera u k'a ka taa u nana min kama u ma se k'u jɔyɔrɔ fa u ma wele ka na k'u cɛ ka ɲi o donc maa min y'i dɛmɛ ma ye n'o kɛra i janfaba ye n'i ma se k'a fa i b'a gɛn ye o ma o ye o ka se n'u ɲuman ye ne fa kuma ɲana merci voilà. Mifa production jabarani lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka jamanadenw ka hakilina ta lamɛn aw yɛrɛ hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la a kɔnɔ ɲina fana ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kala a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ